Anga foli krenkrene me IITV Bamanka menawye malikono ani maliko kwa amunu sogole me ana anka bololo siraw fe ninye aka dogokun kibaru wati sele Bamanka na aw danse bi bakuru bawfle kolon ye anga la dala fenye mi nafa ka bon kosobe nga ni wati labanunu na ale kelendo bolo ko fe fenye soni abna wala wala le soro oka ndogokun kibaru kono yugu frela munu sigara beneme kaiba badabolo ma Kerangana nyana ni ayorobe wele bagi tige danga olu nyashine me gele ya chama ma soni abuna wala soro oka njogo kun kibaru kono telefoni ye fenye mi ni abe mako chama nya anye nga alabala loko jugu be sekana ni kololo ye buna adamadema soni abuna wala soro oka njogo kun kibaru kono aw bismillah ko kura hina fa ngunya fo choko mina bakuru bawla kolo ye fenye mi kabila wale susulu beke akono nga kakeni dinya tabolo kuraw ye kolo labarali beka dogo ya kosobe buna adamadum fe nafa juma nyara be kolo kono susulila wala saka o nafa do anga je ka nyamada astamba ka sorolum fe kabini la wale kolo ye fenye mi nafa ka bon kosobe musula ka bolo kerenkerene yala gabugu konnala Ame wati mina iko bi hal ni ka soro bayeleman ke minon chalendo kolon jaro ka bon kosobe na fambe kolona atseka foka ba asa yana nga machine nuye am folola kolonela ame nyo bara kolona ame tiga bara kolona faseka bon barka mbe kolon barala ate machine barala niye nyo susu machine ani ya susu kolona utekelenye Ibetika bunte foka ba anankadi tulube bala feme be bala me kabiri masina na abe borala onta onyanga bara beka kolonela kolon koni na fakabo sisa mgo keleme ka a négliger ka bi kolon kay muso ya yere la mgo bulu muso ikai kono mina mana ka tuko ni kolon tal ani daga valer tal kolon na fa yere folo mu muso te ta che so la ni kolon tiku Koya folo ya plana emuye ibe siki kolonga ki ko ki jansali emuye ye nyuma mi ki bawu wali nyumando itado iche so la fona bo wali nyumando ke iblasira donc nantla lola kolo nantla dumunna ka pampeu ambante ka ko amenyo ko soro kolondala na amenyo ko soro kolondala nyo kolen ka je abeke kolon kono de ka bunte ka mugu bo ka to boala ka sari boala kabasi wala nyo tugule kolona anafa ka bo an boloni masin tentente kala fem buruburu min beke masin ni bana abana nyo mugudela bo an yo de jatemna an ba tugo an bolola wonna fa ka bo an mo koroba an fola mo kolone na fa ka bo an mani masin kakeni yiri ko dese kolon ferela do ya yira kafo unyashile do geleya chama uma geleya mumbaka uba nyini amba nyini funka fama ubulu ukafa fe ko noya yiri ko mbese ka noya chokomna am fana ka bara bese ka noya na noya dro am fana bese ka noya kilia mbulu parce que na geleya ambulu antina saga afenge an noya kilia mbulu abe geleya yaro mo sete fanate kele mo setu kele o doronde do o gele banka voilà parce que na foresta colonie c'est na su colonie ambata wakele ani kemefla amba fere joli yara be gele a gele yara ni wakele ni kemefla te e bolodu yara itana soro voilà o diro o gele ade do bamana ba fo ni ti tayro don iki hakli jigi iboyro la o hokum kono anga makoroba do be wele da ke kanyeshi muso furule uma nebe mi fo dem senuye kolo am folo la kolonela wa andume la ban kolonela fene hanni sara ni kolonte tseka barake parce que ika digite be susu kolonela non kolona faka bo kateme mansina faka nebe wele malaka dem senuye ko matrafa kolonkola demba ofela nubu de undanda uka koloni kolongala kuku parce que tamame dala bi koloni kolongala tuku ni kolon yara make konyo den ku te basigi kolon make konyo mso kun kata ite se ka basigi kolon ke kunyere ka be sigidi alete ba noro donc il faut na ka sigi furu kono ka du susuma ya dima
Kaye dugu kono yugu fere ye bara ye min kanulen do kosobe ma caman fɛ ka da a nafaw kan nga a fereba minnu sigiyɔrɔ bɛnnen mɛ Kayiba badabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bagi kun bɛ tigɛ danka min na olu ɲɛsinnen bɛ gɛlɛya dɔw ma an bɛ don min na i ko bi walasa ka olu ka gɛlɛyaw dɔn an ka jɛ ka an ɲɛmada Nana Tamura ka sɔrɔlenw fɛ. Yugu fere bɛ ka san sɔrɔ an fɛ Kayi yan yɔrɔ min n'an b'a wele ko Bagida dɔw ko Malitelida o kɛnbɛ yugu ferelaw daga yɔrɔ ye nga gɛlɛyaba b'u kan feere in kɔnɔna na. An yɛrɛ bɛ yan sisan sanni t'a la fosi tuma la an bɛ na a ye dɔrɔn min an t'a feere sa a kɛra traite ko de an ka fɛ traite kun ye nɛnɛ de bon an tun bɛ marché an bɛ marché dɔw nana jateminɛ u bɛ san jama b'an kunna o fana donna la bon depuis n'o kɛra o marché tiɲɛna an bolo y'a ye olu b'a ta u ta cogoya da la u bɛ taa tɛgɛrɛ ni wariw don a la i y'a faamu u bɛ don a la cogo min u b'a la cogo anw kɛni kabini an bɛ se k'a fɔ an wolola a la dɛ. Client dɔ bɛ n'a ko yugu don n'i ko dɔn ko kɛmɛ fila kɛmɛ saba ko yugu dɔrɔn ko nin bɛ don a la ko ka gɛlɛn dɛ ka sɔrɔ o tɛ quoi yugu da ka gɛlɛn bi na fɔlɔ la minɛn dɔ b'an bɛ se ka sɔrɔ 10,000 o bari ninnu bi o ye 20,000 de bon ni e min b'a san o la sisan n'i b'a feere a bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ. Wa u ka gɛlɛya belebeleba dɔ ye sigiyɔrɔ ko ye. Gɛlɛyabaw place ko in yɛrɛ de ye fɔlɔ wa place in tɛ place garantie k'a fɔ i bɛ se ka magasin jɔ i bɛ se ka cantine jɔ a bɛɛ parcelles de ye ani basiw de ye. Gouvernement kan ka yan dɔw ma an ka ga jɔ maintenant an bɛ ga jɔ waati o waati u b'a yira na an kana ga jɔ parce que ko dɔnni k'u mago bɛ se ka se yan ma sɛfeerelaw filɛ olu ye ga jɔ anw ye yugu feerelaw ye an bɛ se ka ga jɔ pour que an fana bɛ lafiya san mana na problème don souvent kuma dɔ an bɛ na an bɛ taa an fana b'an dahirimɛ de sɔrɔ yan denbaya bɛ ka caya san 7 san 8 dɔw bɛ yan san 10 joli anw dun Mali sariya bɛna fɔ ko n'i ye san 20 sɔrɔ yɔrɔ la kɔni i kan ka fɛn kɛ ye bon filɛ nin ye san 10 joli ne yɛrɛ b'a la san 12 n bɛ yugu feere in na place tɛ yen foyi tabali de bɛ n bolo n b'a sigi an bɛ fɛn bɛɛ sara an bɛ impôt sara an bɛ mairie sara an bɛ fɛn bɛɛ sara maintenant an bɛ gani jɔ an kunna dɔrɔn pour que an b'an ka minɛnw datugu ça va pas hali n'an ko an bɛ caisse dɔ jɔ pour que minɛnw ka datugu ça va pas an bɛ mana de k'a la souvent kuma dɔ i bɛna sɔrɔ yɛrɛ i ka minɛn taara. U ka tɔn ɲɛmaa ye damakasi kɛ u ka sigiyɔrɔ ko la. Place kɛrɛkɛrɛn t'an bolo i b'a fɔ ko a yan don o ye yɔrɔ de choisir an kama an ka yugu feere yan o gɛlɛya b'an kan parce que yan yɛrɛ u nana fɔ ko u bɛna an lawuli n'an wuli an bɛ taa min o gɛlɛya b'an kan n'u sera k'an dɛmɛ ka yɔrɔ d'a ma vraiment an bɛ se ka baara kɛ o yɔrɔ kan u bɛ se ka kanti jɔ u bɛ se ka bitigi jɔ o bɛ diya an ye kosɛbɛ mais an filɛ yɔrɔ min an bɛ Sɔrɔsɔrɔbugu de sini dɔ sini kɛnɛ an si t'a dɔn an tun bɛ yɛrɛ o y'an labɔ ye ka na yan bon yan fana an t'a dɔn an bɛna bɔ yan wagati bon n'u kɔni sera ka yɔrɔ dɔ d'a ma an ka se ka o yɔrɔ labɛn ka kantiniw jɔ ka bitigiw jɔ o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Yugu ye an don fini ye min kanunen don maa caman fɛ a feerelaw ye laɲini kɛ walasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. Telefoni ye fɛn ye min kɛlen bɛ buna adamaden caman taama ɲɔgɔn ye bi ka da a nafaw kan nka an bɛ don min na i ko bi telefoni labaara kojugu ni o ye a filɛli damatɛmɛ wale ye o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase adamadenw ɲɛ ma walasa ka an kisi o kɔlɔlɔw ma an ka jɛ ka ɲamada Fatumata Tembota ka sɔrɔlenw fɛ. An bɛ don min na i ko bi telefoni jɔyɔrɔba bɛ ɲɛnɛmaya la nka fɛn bɛɛ lajɛlen labaarali kojugu bɛ na ni kɔlɔlɔ ye o hukumu kɔnɔ ka telefoni labaara fo k'a dama tɛmɛ o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase kɛnɛya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛ ta fan fɛ. Fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ n'i y'a dépassé a b'i bana i bɛ mɛn k'i ɲɛ jɔ telefoni na a bɛ se ka jouer ka vision kan komi a bɛ se ka ɲɛdimi bana bila i la a bɛ se ka kunkolodimi bila i la parce que i bɛ se ka moment mɔgɔ yɛrɛ bɛ don i bɛ don TikTok kɔnɔ malheureusement ne b'a ta concernant sur moi-même ne bɛ se ka TikTok utiliser pendant de 22h ni jiginna baarayɔrɔ la kuma dɔ la ne bɛ to TikTok kan fo 1h du matin a bɛ jouer kan kuma dɔ la ni n bɛ wuli ka na baarayɔrɔ la n kunkolo bɛ n dimi i b'a ye a bɛ jouer ɲɛ yɛrɛ kan. A gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye ɲɛ yɛrɛ bɛ sɛgɛn donc ni ɲɛ sɛgɛnna a bɛ taamasiyɛn caman nati ɲɛ b'i ŋɛɲɛ a b'i sɔgɔsɔgɔ kuma dɔw la donc olu bɛɛ bɛ ɲɛ sɛgɛnni taamasiyɛnw de kofɔ bon bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen défaut dɔw bɛ ɲɛ la an b'a fɔ ko trouble de la métropie bon téléphone utiliseli ka dama tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye k'olu défaut ninnu fana bɔ kɛnɛ kan hali n'a défaut dɔw tun bɛ yen ka kɔrɔ n'u dogolen don téléphone utilisé bɛ kɛ sababu ye k'u bɔ kɛnɛ kan surtout myopie ye fɛn ye n'a ye denmisɛnninw minɛ surtout ka vision de loin
u ka yɔrɔ jan filɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ du fait que u concentrelen bɛ kɛ téléphone kan tout le temps ka mɛn donc o bɛ kɛ sababu ye u ka yɔrɔ jan filɛli tɔ gɛlɛya bɛ don a la donc a bɛ se ka myopie yɛrɛ la évoluer hali ni a daminɛ tun man jugu a bɛ se ka dɔ fara o kan kosɛbɛ o y'a gɛlɛya ye maintenant o bɛɛ kɔfɛ fana écran ninnu na lumière dɔ b'a la u b'a fɔ ko lumière bleue ale de ka jugu ɲɛ yɛrɛ ma kosɛbɛ o lumière bleue in ni ye écran ninnu utiliser ka mɛn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɛ partie dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko rétine ale de bɛ kɛ sababu ye ka connexion kɛ an ka yetaw ni cerveau ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ se ka jouer yen kan à long terme voilà bon olu effet dɔw bɛ se ka na mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye a bɛ k'i la donc o y'a gɛlɛyaw ye. Ladilikan damadɔw dilen don walasa ka maaw kisi ɲɛdimibanaw ma minnu bɛ sɔrɔ telefɔni fɛ. Telefɔni y'a magoɲala ye ala ko tiɲɛ mɔgɔ jɛ ka gɛlɛn telefɔni kɔ bi mais n'i b'a utiliser a kɛ ka bɛn hakɛ la ka na i sigi telefɔni kɔrɔ heure kelen heure fila i ɲɛ fixer écran na a kɛra telefɔni ye a kɛra télé ye o même l'ordinateur mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni ordinateur yɛrɛ a tɛ ɲɛ ko ye baara kɛ n'a ye u ka temps de pause ta n'i ye dɔ k'a la heure kelen surtout denmisɛnnin fitininw minnu tɛ tɛmɛ san 6 ɲɔgɔn kan olu man kan ka tɛmɛ 30 minutes kan écran in manipuler la donc minnu bɛ taa san 12 la olu fana man kan ka tɛmɛ heure kelen ɲɔgɔn kan utiliser la mɔgɔkɔrɔba fana i mana 2 heures de temps kɛ sur l'écran i bɛ pause de ta n'i ye pause ta a ka ca ala fɛ écran lumière in a effet bɛ dɔgɔya ɲɛ la a t'i kɛlɛ ka dama tɛmɛ. Bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye yalima a sera maaw ka telefɔni la baara fo ka taa fiɲɛ se u ka adamadenya ma wa k'a sɔrɔ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ walasa ka o bali. Mali ani diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni bɛna lase aw ma bakurubaya la Suzanne Tesuge fɛ. Jamana kɔnɔ kibaru Kayi sifinaka maa 20 ka baaradege kɛ n yɛrɛ ye ani sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmaniw na o baaraw kolomo karili kɛra arabadon juillet kalo tile 31 san 2024 centre de formation agropastoral complexe scolaire Bubuso kɔnɔ. Mali ministre ka lajɛ min kɛra arabadon juillet kalo tile 31 san 2024 o y'a yira k'a fɔ Mali bɛna foroba pankuru cakɛda kura dayɛlɛ min tɔgɔ bɛna kɛ Mali Airline ye walasa ka tani ka segin nɔgɔya jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan. Jamana kɔkan ko kibaruyaw la Guinée Conakry jamana ɲɛmakɔrɔ ɲagina ni san 20 kaso ye k'a sababu kɛ fagali minnu kɛra kabini septembre kalo tile 28 san 2009 hakili lajiginna Dadisi Kamara nɔ minɛna san 2009 ko minnu kɛra ni o dɔ ye maa 160 minnu fagara ani bingani minnu kɛra muso 109 kan. Iran jamana ka Hamas ɲɛma fagara arabado juillet kalo tile 31 san 2024 Tehran pankuru gosi dɔ la a ka janaja baaraw daminɛna alamisado utu kalo tile fɔlɔ san 2024 Iran jamana kɔnɔna na. Ni ne fana kɛra aw tulo ni an ɲɛw garijɛgɛ ye an ka bi dɔgɔkun kibaruw la aw ni ce a ka ɲamadalu la ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.